Kɔkan kibaruyaw an bɛ taa bɛnɛnkaw fɛ yen avril kalo nata tile 12 jamanakuntigi kalata kan ka kɛ bɛnɛnkaw fɛ fala ye o la sa CEDEAO ale ye wakilu kɛ Ghana ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Nana Akufo-Addo ye k'o ka kɛ jɛkulu min kan ka taa lakɔlɔsili kɛ bɛnɛnkaw fɛ kalata nata in na n'o bɛ daminɛ avril kalo tile 12 ale ka kɛ CEDEAO ka cɛbɔ ye kɛnɛ kan ka lakɔlɔsili kɛ n'o ye observateur ye Nigeriakaw fɛ yen min ye maa kamalen dɔw ye marifa bɛ u bolo sibiri kari tɛmɛnen olu kɔni taara denmisɛnninw ka tulonkɛyɔrɔ dɔ la Joskaw fɛ yen n'o ye État du Plateau ale faaba ye ka mugu ci maaw la u ye mugu ci maa minnu fana bɛ olu fana ye mugu ci u la fala ye maa 30 de fatura ko in senfɛ polisilakaw y'o de yira ntɛnɛn don ka kɛ n'u ka sɛgɛsɛgɛliw ye Centrafricaw fɛ yen jamanakuntigi kura ale sigira a ka golokansigi n'o ye investiture o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Centrafricaw fɛ yen kunungo n'o ye Faustin Archange Touadéra ye ale de kɛlen kɛla masakɛ ye tuguni sabula kalata la a ye se sɔrɔ Egyptekaw fɛ yen u y'a yira sa ko k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 na sibiri tɛmɛnen magasin minnu bɛ yen ni yelenbaw b'u la fala ye k'u k'u ka yelenw fa kun ye min ye sabula kuran tɛ labɔli kɛ wa couvre-feu fana daminɛna ka sababuya kɛ kuranko gɛlɛya bɛ tajiko gɛlɛya bɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Egyptekaw kɔni y'a ɲini sa u ka feerelikɛlaw fɛ n'u ka butigibatigiw couvre-feu minɛna sigi sen kan o hukumu kɔnɔna na ka se ka magasin la kɔlɔsi magasintigiw fana k'u ka yelenw fa ka dɔ bɔ kuran ale jenita la Keniyakaw halisa olu ni sanji bɛ ɲɔgɔn na dɔ de bɛ ka fara a kan maa 108 de fatura waleya in senfɛ maa caman tunnen don min ye sanji min daminɛna kabini mars kalo tile 6 kinw olu de tɛna ka taa fa ten ji la tewu ji min ye tiɲɛni kɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bi maa 2,700,000 ɲɔgɔn ko olu de kɔni kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila olu ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ Keniyakaw fɛ yen Espagne k'ale kɔni y'a yira sa ko Amerika pankuru kɔni tɛ tɛmɛ ale fɛ yen tuguni kɛlɛkɛ pankuru fɛn bɛ Amerikaw fɛ k'o tɛna tɛmɛ ale fɛ yen ko sabula a yira k'a fɔ min ye Espagne ye ale y'a yira sa k'a fɔ ale tɛna se ka Ameriki kɔkɔrɔma don ani Iran ka kɛlɛ in na u ka minisiri bɛ wolomasiri tabaw kunna ale ye kibaruya in di ntɛnɛn don k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Amerikaw kɔni ka kɛlɛkɛ pankuru kɔni u tɛna jɛnɛ u ka pan Espagne dugu kunna k'a fɔ k'u bɛ taa kɛlɛkɛ Irankaw olu fɛ yen Irisicaw fɛ yen min ye Irisicaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ngilɛw n'o ye Royaume-Uni ye u ka lasigidenw ka so kɔnɔna ye Moscou maa dɔ bɛ sigana kɛr'o la ko o ye espion ye u y'a yira sa ko maa kofɔlen ko k'a gɛn ka bɔ Irisilakaw fɛ yen sariya ye ani baara kɛcogo jamanaw ta ɲɔgɔn sira fɛ o hukumu kɔnɔna na sa baara in ko ale bɛ se ka kɛ Irisilakaw kɔni y'a yira sa Ngilɛw ka maa kofɔlen min filɛ nin ye k'a k'u ka dugu bila pewu Volodymyr Zelensky n'ale Ukraine jamana ɲɛmaa ko k'a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula a ye bɛnkan sɛbɛnw sɔrɔ bɛnkan sɛbɛnw nu ɲɔgɔnna ma deli ka sɔrɔ lakanako ta na sira fɛ ale ni Golfe jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye arabu jamanaw ye ale yɛrɛ bɛ taama la o jamana ninnu kɔnɔna na ye Faransikan ko ale de kan 4nan ye bi min bɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ kosɛbɛ nka min ye san 2000 ni kibaruya in dira san 2000 ale ni 26 mars kalo tile 16 ka kɛ ni kanw olu kimɛli ye Faransi nana jɔyɔrɔ 4nan min na sa a yɛlɛ sa k'a fɔ ko maa 796 maa 1,796,000 o de kɔni bɛ Faransikan fɔ bi diɲɛ kɔnɔna na nka 100 sarada la 65 o de bɛ farafinna jamanaw olu kɔnɔna na kɛlɛ min bɛ sen na États-Unis ni Israël faralen ɲɔgɔn kan ka taa ɲɛsin Iran ma min ye Américains ka radar dɔ ye n'o ye Awaski ye k'o kɔni dasira juma tɛmɛnen misiri fɛ Irankaw ka misiri min n'o y'o dasi min ye radar ye sa k'a yɛrɛ tun bɛ kan min kɔnɔna na o ye Prince Sultana ka kan ye Arabi Saouditekaw olu fɛ yen Venezuelakaw olu ni États-Unis ka bolo di ɲɔgɔn ma jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ la min ye Américains ka lasigiden so min Venezuela k'a bɛna dayɛlɛ sabula min ye Venezuelakaw ye ka yɔrɔ in kun datura nin y'a san 7 ye sisan sa komi Américains n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kabini Maduro minɛna u y'a yira sa k'u bɛna lasigiden so in ale dayɛlɛ ani fana ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ u ni Venezuela ale ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko ta na sira la OTAN y'a yira k'a fɔ ntɛnɛn don ko min ye missile dɔ n'o ye Irankaw ka missile tun bɛ k'i kunda Turki kan nin y'a siɲɛ 4nan ye k'olu sera k'o bali kabini kɛlɛ in daminɛna olu sera k'o bali farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira la fala ye an bɛ se ka min fɔ maaw ɲɛna sa Keniyakaw olu ka kamalen min bɛ yen ni bolikɛlaba don Albert Korit ko ale kɔni min ye se sɔrɔ New York marathon na siɲɛ caman k'u y'a dulon ntɛnɛn tɛmɛnen san 5 ale kɔni sigana kɛra la ko a ye fɛn min ta ko drogue b'a la han test ye o yira ka ɲɛsin min ye Keniyakaw ka nin bolikɛlaba in ma